Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 Biye tere ye me kalo kile mugan woro san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati seli bakuruba kunnafoniw na an ka fintigilakaw ye wuli ka jɔ min kɛ Sofara marabolo la ka ɲɛsi Bamanci wale tigilamɔgɔw ma an da bɛna don o la fo ka taga se Kucalakaw fɛ u ka fintigilakaw sera ka suyɛnikɛla maa dɔw minɛ minnu ka baara kun bɛnnen bɛ bagan dumuni suyɛni ma an da bɛna don u ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila mais kalo kile 24 san 2025 état-major général des armées bɔra k'a da diɲɛma kulo kan ko an ka fintigilakaw ye wuli ka jɔ kɛ Sofara marabolo la ka ɲɛsi Bamanci wale tigilamɔgɔw ma minnu taara bi Sofara dugu dɔ kan ni o tɔgɔ ye ko Jɔnge Banbara mais kalo kile 23 su san 2025 ni maa kofɔlen ninnu kelen kɔ k'u ka nin waleya cɛjugu kɛ u ye u kunda badawolo kan yasa ka se ka batigɛ nka an ka fintigilakaw ye u jija ka se ka tatugu ni Bamanci wale tigilamɔgɔ ninnu na u ka maa caman o de sara wa tɛgɛ sera ka kɛ u ka maa caman yɛrɛ la u ka kɛlɛkɛminɛnw caman an ka fintigilakaw ye olu tiɲɛ u sera ka kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ ka na ni a ye état-major général des armées ye a jira ko a n'a ka cɛdenw na bɛnnen bɛ sanga ni wagati Bamanci wale ka o kɛlɛ ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna la wa k'u mago bɛ an jamanadenw ka dɛmɛ la yasa o baara u bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na Kucalakaw fɛ Kucala fintigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ maa dɔw la minnu ka baara tun bɛnnen bɛ bagan dumuni suyɛni ma Medina Kura Kucalakaw fɛ yen nɔ o kelen kɛ ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na ni o ye maa 3 ye u ye a jira ko olu ye bagan dumuni 391 de suyɛn ani tulu bidon 20 litiri 113 ko u ye o de suyɛn ni wagati na min ye ni maa kofɔlen ninnu u bɛ an ka kiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ɲininiw bɛ sen na halisa a ko la wa min ye Kucala fintigilakaw ye u ye a jira k'u n'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ lakana sabatili ta fanfɛla la nka ko o baara kɔni tɛ se ka ɲɛ u bolo tant que jamanadenw u fanga fara u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucalakaw ko n'u ye sigarama ye yɔrɔ o yɔrɔ la u ka wele bila olu fintigilakaw ma yasa olu bɛ se ka tɛgɛ kɛ ni o maa kofɔlen ninnu na cogoya min na kunu kari mɛ kalo kile 25 san 2025 Konakaw fɛ u ka maire ni o ye Usman Kampo ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn naba la ale minɛna marifatigi dɔw fɛ ka taa ni a ye ni wagati in na min ye Konakaw ye u ye a jira ko u dusukun kamikaminen don wa jɔrɔ bɛ u kan ni wagati in na sabula ko a bɛ se ka fɔ ko Bamanci wale tigilamɔgɔw de ye a minɛ ka taa ni a ye wa k'u kɛlen tɛ ka kibaruya jɔnjɔn dɔn a ko kan k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yasa min ye u ka maire ye a bɛ se ka ye cogoya min na sabula ko maa don maa min jantolen bɛ a ka dugudenw na wa a jantolen fana bɛ a ka dugu baara bɛɛ lajɛlen na an ka kunnafonidilaw ye tile 2 barolasigi kɛ barolasigi min kɔnɔna la ka hakilina falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kunnafonidila min ye waleya kɛ waleya min ma bɛn fɛɛrɛ min bɛ se ɲangini wale min bɛ se ka ta ka ɲɛsin a ma cogoya min na ka o sɛbɛnfuraw kɛ ka o di an ka fintigilakaw ma a kɛnɛ kan
Mohamed Kanute ale tun bɛ Aki tɔgɔ la ale ye kuma ta k'a jira ko ale jateminɛw kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba Maliba kɔnɔna la ni kunnafonidila min filila ko an ka jamana ɲɛmaaw bɛ fɛɛrɛw sigi sen kan ka o minɛ ko ni kɔni ye a dan ale ma o tɛ ko nafaba tɛ o la ale ye a jira ko ka kunnafonidila minɛ k'a datugu ko o tɛ nafa fosi lase jamana ma ko n'i ye a dan ale ma ni kunnafonidila min ni o ye ko bɛnbali kɛ walima ka kunnafoni fɔ kunnafoni min ni o tɛ tiɲɛ kan ko ale kɔni bɛ hakilina min jira ni o de ye ko a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na u ka fɛɛrɛw sigi sen kan maa min ye o ɲɛmaa ye ka ɲangini wale bin a kan a ka nafolo kasabi sara jamana ye nafolo min da ka ca kosɛbɛ ko ni an ka jamana ɲɛmaaw ye o fɛɛrɛ sigi sen kan a ka ca Ala fɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛw sigi sen kan ka u kuma fɔcogo dɔn ka u ka kunnafoni fɔtaw ka olu dɔn ko ale kɔni bolo o ka wusa k'a fɔ ko i ka kunnafonidila minɛ k'a datugu sabula ko nafaba tɛ o la. Sibirido mɛ kalo tile 24 sɔgɔma san 2025 Tirena Marenakaw fɛ Kayi marabolo la Chinois ka cakɛda min bɛ ni o ye Covec ye Bamanciwale tigilamɔgɔ dɔw taara bi ni cakɛda in kan ka u ka baarakɛminɛnw ka olu tiɲɛ a jirala ko ni cakɛda in ka baara bɛnnen bɛ sirabakan dilanni de ma wa u tun bɛ ka ni yɔrɔ siraw de dilan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna la cogoya min na u ye u ka baarakɛminɛn gris fo ka taga se u ka tracteur ani u ka camion citerne u ye olu caman tiɲɛ wa magasin min bɛ u bolo n'u bɛ u ka baarakɛminɛnw bila o kɔnɔna la u ye o fana jeni o kɔfɛ u ye u kunda yɔrɔ min ma dɔn an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko ni Bamanciwale tigilamɔgɔw ka nin waleya in kɛra waleya kɔnɔ wagati min an ka finitigilakaw kelen bɛ ka wuli ka jɔ boloda Kayi ni a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen na yaasa dan bɛ se ka sigi Bamanciwale tigilamɔgɔw ka waleyaw la wa ko u dalen bɛ a la fana nin waleya min kɛlen filɛ nin ye maa minnu kɛra sababu ye ko tɛgɛ bɛ nana kɛ u la an ka finitigilakaw fɛ ala t'i mɛn. Un ministre malien de l'urbanisme, de l'habitat, des domaines et de l'aménagement du territoire ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min bɛ ɲɛsin maaw ma maa minnu ye terrain sa ji tɛmɛ sira la ni o ye ko u ka terrain sanni bɔra a ma sabula ko u ye terrain sa yɔrɔ min na o tɛ terrain ye min kan ka feere sabula ji tɛmɛ sira don ani a ye a jira fana ko an ka gouverneur an ka Bamakɔ gouverneur fo ka taga se an ka sous-préfet an ka maires ni an ka responsable des domaines de l'urbanisme maaw k'u bɛɛ lajɛlen yamaruyalen don maa o maa bɛ yen n'i ka so jɔlen bɛ ji tɛmɛ sira la ka a ci ka bɔ yen nɔ sabula ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kan ka bila sen kan yanni samiya donda cɛ ji ye tiɲɛni min kɛ salon o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ an ka jamana kɔnɔ. Duwanzankaw fɛ yen u ka maabaw bɔra k'a jira ko u ka wulu dɔw ani u ka jakuma dɔw ka baara bɛnnen bɛ ka taa u ka suw bɔ u ka kaburuw la ka olu dun o hukumu kɔnɔna la ko u bɛna baara bila sen kan min bɛna daminɛ mɛ kalo tile 26 ka taa bila tile 31 na san 2025 ni o ye ko u bɛna poison don Duwanzan a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen na yaasa wulu minnu ka baara ye nin ye cogoya min na ka dansigi kɛ u ka nin waleya jugu ninnu na. An ka sirabakanko minisiri ni ANASER ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la k'u b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kɔnɔna la ko u bɛna baara dɔ bila sen kan baara min ye ka an ka siraba ka olu libere an ka siraba bolibagaw ye ko maa o maa bɛ n'i bɛ siraba sanfɛla la u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka o maa ninnu bɛɛ la wuli yaasa siraba bolibagaw u bɛ se ka siraba boli cogoya min na hɛrɛ ni baden kɔnɔ ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ u y'a jira ko baara kun fɔlɔ bɛna daminɛ Jikɔrɔni ka taga se fo Sebenikɔrɔ ma maa minnu bɛna kɛ baara in kɛbagaw cɛla o ye ANASER maaw fo ka taga se polisiw ani commune 4 ni o y'an ka sigida 4nan mairie maaw olu bɛna kɛ a la u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min y'an ka sirabaw ye maa minnu b'a sanfɛ k'u lawuli k'a furan k'a jɛya sirabakan bolibagaw ka lafiya kama cogoya min wa u y'a jira ko n'u bɔra sigida 4 na u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan yaasa Bamakɔ sigida 6 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a waleyaw kɛ o yɔrɔ la sirabakan bolilaw u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na bolimafɛn ko ta fanfɛ. Kunun kari mɛ kalo tile 25 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga
tun bɛ Tour d'Afrique la falajɛkaw fɛ Bamakɔ kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Union Africaine ka san yɛlɛma tako 62 kɛnɛ ye yaasa ka o la ɲɛnamaya cogoya min na. A kɛnɛ kan jamana tɔw jamanaden minnu bɛ an fɛ yan Bamaliba kɔnɔna la, a ye foli kana se bɛɛ lajɛlen ma an ka jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta tɔgɔ la. A yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn caman ni o ye ministre ani gouvernement maaw ye, olu fɛnɛ caman tun bɛ a kɛnɛ kan. A ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. K'an ka jɛ ko an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan yaasa an fa minnu kɛra ni jɛkulu in sigili sababu ye ni o ye Union Africaine ye, Modibo Keita ni a tɔw Ala ma hinɛna u la. Hakilina min ye u bila ka ni jɛkulu in sigi sen kan, an ka se ka o kɛlɛ kɛ cogoya min na ni o ye ka farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o segi an ma. Min ye farajɛw kɛlen bɛ ka jɔnya wale min k'o ta ka an sɛgɛrɛ, ko an ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen an ka fara ɲɔgɔn kan ka o kɛlɛw kɛ yaasa o hakilinaw bɛ se cogoya min na ka dan sira la, wa farafinna gun bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka dɔn farajɛw fɛ cogoya min na. Jumadon mɛ kalo tile 24 san 2025 sisan ni kurakaw fɛ Masina marabolo la, min ye sɛnɛkɛla maa 7 olu minɛna Bamanciwale tigilamɔgɔw fɛ ka u to u ka foro la, wa Bamanciwale tigilamɔgɔ ninnu taara ni malo bɔrɔ caman de ye. Nin wagati in na maa minnu minɛn'u fɛ a kɔni kunnafoniya jɔnjɔn fosi ma se ka sɔrɔ u ka ko la. An ka maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la kɛlɛ sababuya la ka taa an ka dugu wɛrɛw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bandiagara, Bamakɔ, Segu ni a nɔgandugu. Maa minnu bɛ ni olu ma sigiyɔrɔ sɔrɔ an ka site de déplacés kɔnɔ ni u bɛ u bisimila la u ka maa dɔw fɛ, olu kɛlen bɛ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma, sabula u y'a jira ko ONG minnu bɛ maa déplacelenw dɛmɛ an ka sitiw kɔnɔna la ko olu ɲinalen bɛ u kɔ. U ye a jira u la kuma caman ko olu yɛrɛ ye maaw ye minnu bɔra u sigiyɔrɔ la, ko nka halisa ni dɛmɛ min taara ka ɲɛsin an ka maaw ma minnu bɔra u sigiyɔrɔ la an ka site de déplacés kɔnɔna la, ko u bɛ ɲina olu kɔ ni olu banana u furakɛli ye u yɛrɛ, hali kuma dɔw la u dumuni ye u yɛrɛ ye. U bɛ maa minnu kan olu de bɛ to ka u dɛmɛ kuma dɔw la. O hukumu kɔnɔ k'u b'a ɲini an ka jamana ni a dɛmɛbagaw fɛ minnu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababuya la, k'u k'u hakili to o fɛnɛ na, sabula ko olu yɛrɛ fɛnɛ ye o maa dɔ ye. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na, an bɛ taa Ukraine. Volodymyr Zelensky ni ale ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye. Kunun kari mɛ kalo tile 25 san 2025 ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin États-Unis ani Europe jamana bɛɛ lajɛlen ma ni o ye k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni ka kuma yaasa min ye Vladimir Putin ye ni o ye Rusi jamana ɲɛmaa ye a bɛ se ka kɛlɛ dabila cogoya min na, sabula ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna na Putin ye kɛlɛ min ta ka ɲɛsin Ukraine ma ko maa 12 de bɔnɛna o nin na, ko États-Unis kaw ka mankuni ko o bɛ ka fanga di Putin ma halisa ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin Ukraine ma. O hukumu kɔnɔ k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa de bɛ n'i b'a fɛ ko bɛn ni kelenya ka sabati Rusi ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ, ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan, u ka ɲangini walew ta ka o ɲɛsin Putin ma yaasa a bɛ se ka kɛlɛ in dabila cogoya min na Ukraine ni Rusi bɛ se ka bɛn cogoya min. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger. Tawuwakaw fɛ yen nɔ ni o bɛ Niger marabolo la, olu ka brigade de recherche et d'intervention de douane ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ essence bitɔn litiri 27,000 ni a kunkan kɛ fɛn de la, mɛ kalo tile 20 n'a tile 21 min tun bɛ ka taa di Bamanciwale tigilamɔgɔw ma. An ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko yaasa nin baara ninnu bɛ se ka dabila cogoya min ni o ye ka Bamanciwale ka o kɔkɔrɔma don, ko olu kɔni ka jateminɛw la fɛɛrɛw kan ka sigi sen kan yaasa ka jamanadenw ka u kunnafoni cogoya min na nin ko bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase an yɛrɛ ma lakanako ta fanfɛla la, jamanadenw ka se ka o dɔn cogoya min na, ani fana AES finitigilakaw ko u fana ka jɛ halisa k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa dan bɛ se ka sigi Bamanciwale tigilamɔgɔw ka waleya kɛta ninnu na.
Ni me dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara la. An b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma, Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran. Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye. O formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye. Maquillage, musɔrɔsiri, coiffure o fana kalan min centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6. O fana formation tellement bɛ yen san 1 ani kalo 6. Tatouage, farafin jabi, hindu jabi o fana kalan bɛ centre Mardianière kɔnɔ. N'o banna an bɛna i former façon business la donc o ye kalo 6 ye. À ce moment i b'i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ. O kɔfɛ internat bɛ centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ. Centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la. Centre Mardianière bɛ Segu Midine. Centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la. Ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04.